Alhamdulillah, nishaɗi an da yi su yi nishaɗi a kan sarki da falani a kan ko famila ne kɔfɛ n ye isuma biro mamuru de biro national la donc ne nin ɲɔgɔnna labɛn na yan nin ye anw yɛrɛ de ka baara de isuma président n'o y'anw yɛrɛ ka président ye o y'anw ka groupement secrétaire général ye donc ko in a donni bɛɛ ne yɛrɛ de ta ye an nisɔndiyara maa minnu nana an b'u fo délégation min nana n'o y'an ka maabaw ye an ka ministre n'o ka awa nɔfɛmaw an b'u fo k'u barikada ɲɔgɔnna kɛli diyo ya nisɔndiya bonyana anw ma kosɛbɛ yo isuma président ale ye groupement secrétaire ale ye a dɔ de donc ko in bɛɛ ye anw ni ta ye anw ta ye nisɔndiya ka bɔ ye ni nin kɛra nin bɛ anw ka silamɛya de yira bari n'an ma nin ta fanga la a Sheikh Mahamadu Matiba jɔyɔrɔ min bɛ ale la diinɛ in kɔnɔ Mali kɔnɔ a bɛ bɛɛ kungo de dala silamɛya la ale b'o de la n'ale ma ɲa k'ale y'anw ka président ye ni nin ɲɔgɔn kɛra yan ne sago de ye an k'o kɛ k'o so dan na de bari an nisɔndiyalen de don tuma na an bɛ foli kɛ nin kɛnɛ in sigira hɛrɛ min na ala k'a wuli o hɛrɛ la ala kana baasi kɛ ka maa sɔrɔ silamɛya ala k'a jidi an ka minisiri an b'a fo bari an y'a ye fɛn o fɛn min kɛ silamɛya la hali bɛɛ da kan minisiri in sen b'a bɛɛ la diinɛ wɛrɛw ka kow la a sen b'a bɛɛ la kabini ala ye anw da Mali da diinɛ minisiri ka sigi anw tɔgɔ la nin minisiri in de don wa an bɛna ɲuman fana ma an b'a ɲini ala fɛ fana ala k'a mɛn jɔyɔrɔ ye ala ka wasa d'a ma ala k'o kɛ ala kɛra n'a soba bonya kama sɔli ala nabi salamu aleykum wa rahmatulah an ka président ko n'o ye tɔgɔ ye Cheikh Amadou Sidibe groupement de leader min bɛ ka di minnu fara ale y'o président ye an b'a fɔ a ka dakuruɲɛ fila la ko k'an b'a ɲini président Macky fɛ a ka dakuruɲɛ fila fɔ wagati